Naire che tu lega dugonna che tu ale yoro be no no le tanto na fura ko demsanu e so ona ko dogon tiga e lafiya wala ma ge lafiya ni ma ira ni mo ko toro ko jugu aka ko ka chan ko jugu ni kuma na doro ki masa doga olige dogon tiga fene do ga se ga arrangement do ge so onna la ali ko man me se ga ni ne do ko nu ko mais mam ye demi e bi la attaqué wa ma ta ni frère mam ngake ni ne lo ga jule ko mam be de se ka ni ko e du suka se bare wala ni ne ba de na jema do ngolo ne re bolo be jila do kon tigi ya ni la fe amse dawli anda ko be to wodi ko kai e adum bolla ne la donc taro kebe na we abige tuko di mo te so no kabo fo sebal bu wa se fo ya no afi no obe kanga bara de no chere la même na ngola ge o dusuga chitenga na fra go ido gonu ma cha so konna la o le ara da saleno ga u keta ke so konna ko na barala wa ma be kila ga foto kun kabo beta go ge ekuna sisa ndem sa te so bara mo e mi ko re ba ke sani ga tena tiri wa ne ara be so ja le no min ko mi tera manne albu be pasa daga mi se sita ga la dima ni ma do wakil na kuma na dem sa ni fa da mo gola go ama so dum dem sa min ka go imare ro uta do ubu baza ni ga sisa parce que abu ka kaunta wakati si alo mana ni to go ge masa fane ga ga donyo koro ga bare ni in to gonu so la masa ngo go lu bonyo gona ko lu jatiro faundo me na fra ke ga bera ko mso kuna la biga to go di donu na ge bare ge bale du gona la me ndaga wuli wala la classe la ne kay ni sirala o jani mo go enke jeli man go goros e dado dala jumme ta pasta ni dado dala do o be usali re ka ga kle jumme boyana o yele era bay kle ko nana e parce que ni be fe ki ga kle journée jaila ara ma den sugu do be ni o lu nyela ito kle te go fo ya be ga poro to ndaga wulo lo che ndaga wulo be ba danga di dasal nte ka mo wase ga alu du kanga bara fitini mo dasal no ma bo be so din mo wala wala wasu wala mo wala mama si ni joni ni jugu sago bari nte fo nya jugu sago ga daga sumo an sila ga ta nyegena ni e fanta de mare e te dore e fanta de te ga se ga nyini ga wuli ga do biere bibi sa to abe san to ga la to e ma ye to go be ya ni nte fo nya mporo to ya go so gonna la no ni mana ni gara den chema nge daga sumo ga re de te den chema na ikanga wuli ga dore ki yere me ni be clé daga sumo fa be goroto iko fali shuganu ni dore ne ko ga ni ya ni la yere ni na ndaga na ga ni go ba como consigle te mo go se no ma na luanze jugu suno ne ni me go so ali ti mara se ni ya jango so mo go kile ndaga wuli karati ga ni do la re wati ki chama ya do me tanga ta la banga ke wati ki o te ni egwe o lu kera wa ni o lu chama we me o te ni jugu sa we nte fo nya mporo ya ko no na ma da te sumo la abe jugu sa we la wan ma bina ake wulu ya mo go dala se daga ta go nyega na du o be munye e muna na ba fa ko be se ko eble me ere ya ki se iye balmati ni vene chere mo to bila ka shinna ko done e nterina ne mo so so ko nda wuli me ni ne tike fu ye ni te dore jugu sa we re go jugu se nyebe ni nya ni jugu sa ko bari ndaga wuli ye ko mo so ko ma ka dem me ga fay bo don alo ke to le bo don du sa ko de te ga fo du sa wo do ko fay bo mi te chen kumba e sen fa be tani abu ga ni na tan do ko yana tigala mo ko mana ko ko ke yere ni ye nyuma ke bi yere ye juma ke bi yere len to ne ga ngono sa o ye fo fo nya bele
ala de bɛ fɛn di mɔgɔ ma wa ala de bɛ fɛn minɛ mɔgɔ la mɔgɔ si ni dangadenya tɛ wolo i b'i yɛrɛ kɛ dangaden mɔgɔ si ni fɛn tɛ wolo i bɛ fɛn ɲini k'a sɔrɔ de mais k'aw to ni mɔgɔ kɔrɔfɔlɔ aw fana tɛ den foyi sɔrɔ ni den dangaden tɛ aw ye wolomusow de o aw ye musow de n'aw ko k'aw tɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ den ka ɲa walayi bi aw yɛrɛ fana ta tɛ ɲa aw ye fɛn o fɛn fɔ ne y'a bɛɛ mɛn hali dugu tɛ jɔ aw bɛna mankan kɛ ka mɔgɔ lawuli ka bɔ sunɔgɔ la ne mɔgɔ kuma fana n'a aw bɛ tila ka kuma caya caya walayi bi fo ne ka sɔrɔ ne ye fɛn de kan ne ma fɛn kana k'o sen jira o bolo jeli walayi f'ala ka ko yira la mun b'a to aw bɛ ɲinɛ ne kɔ a bɛɛ n'ala la gara cɛ a ye dɔ kɛ jugu sago a la a ye dɔ kɛ faden sago a la a bɛɛ n'ala la gara ne tɛ yafa o ma. Kumba i ye kuma fɔ a bɛɛ ne ja a ka mɛn kɛ o ma hali n'a y'a mɛn jinɛ dɔ ma wa kulɔn a bɛna se ka mun kɛ ne ye minnu fɔ a ma o jogo de b'a la a tɛ foyi ɲɛ jugu sagoya somɔgɔ ni yɛrɛ dɔnbaliya ko yan nɔ nin bɛ kɛ fɛn de ya hali ni ye nin ye cogo i b'a dɔn ko nin tɛ kɛ fɛn e yɛrɛ m'a bɛɛ ya e m'a bɛɛ ya e m'a ye hali a bɛ a kuma cogo yɛrɛ hali a tɛ nɔnɔ mɔgɔ la ne yɛrɛ mana ye i mana kɛ den cɛman ye kɔni i kan ka sɛbɛn de ta ka baara kɛ mais dabasɔgɔ bɛ mun de ɲɛ Digi nyana badinu dugu kono ya di me ujigi nyama falana ni baumi be dunya kono ni ɲɔgɔn denmisɛnninw de b'u sigi k'u bɛ mɔgɔ dɔgɔya ne tɛ kɛ fɛn ye ne ma kɛ fɛn ne bɛ faden sago a la ne ma n bolo don fɛn foyi la k'ala ma fɛn mun jaabi ne bolo hali daga sunɔgɔ bɛɛ se k'a kɛ hali faden sago a bɛɛ se ka kɛ faden sago ye mais walahi ne tɛ segin nin du in kɔnɔ ma kuma ka ɲinɛ ala kɔ ne bɛ segin nin du in kɔnɔ tuma o tuma o y'a sɔrɔ ne ye n ta sɔrɔ ni ɲɔgɔn denmisɛnnin fitinin hali ne woloden ne wolo tun tɛ yan ne den bɛ kɔrɔ ninnu ye a bɛ taa sigi k'aw bɛ mananakan fɔ ko ne ye faden sago ye ne ye jugu sago ne tɛ da jɔ ne bɛ wuli jɔ n bɛ da jɔ ye n bɛ wuli jɔ ye e n tigi y'a la i tɛ sira jɛlen yira ne la wa n bɛ fɛn sɔrɔ sira min na fadenw kana yɛlɛ ne la i ka sira yira ne la ne bɛ kɛ fɛn ye sira min na ka se ka musokɔrɔbaw ta ka cɛkɔrɔbaw ta ka se k'an ka jamana da an kɔ la n tigi y'a la ko ninnu de y'u sigi ka wuli sɔgɔmada joona in na ko ne tɛ kɛ fɛn ko ne ye faden sago ye ko ne ye jugu sago ye ne bɛ fɛ k'a yira ninnu na ko ne bɛ kɛ fɛn ne tɛ faden sago ne tɛ jugu sago. ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko dɔn ne bɛ diɲɛ gɛlɛya ɲini k'a dɔn walayi bilayi ka tila ka kɛ fɛn jamana in kɔnɔ ne tɛ segin so ne bɛ fɛrɛ ka sa de walayi bilayi ne tɛ segin so. sama fɛn sɔrɔ fɔlɔ mais ala ka bon tile ganna mais mɔgɔ tɛ gasigɛ guwafan kan a bɛ se ka kɛ dɔ sɔrɔ ɲɛfɛ olu tununa wa ni jigi wa Vamos só. Dice patrón. ¿Cómo godo? Eso. Baste. Eso está. Wow. ¿Cuánto para que la ta? Para que. Internet. Nemi era fe kabi tuja. Nemi barani na tanto. Patrón parle con moi tanto yo barani na. Kabi dugu jɛra 6h ne wulila ne ka manibiyari ɲini fo sisan ma sɔrɔ Ani buya. wallahi Ya filana ile mɔgɔ ma sa.
cogo ɲuman ne ka n ko n bɛ baara ɲini ne fana ko k'e bɛ baara ɲini na e tɛ se ka diɲɛlatigɛ in faamu cogo jumɛn ne filɛ yɔrɔ min i ɲɛ bɛ n na cogo min na fɔlɔ la e terikɛ diɲɛlatigɛ tɛ foyi ye dɔrɔn cogo jumɛn kuma kɛ diɲɛlatigɛ in filɛ diɲɛlatigɛ tɛ foyi ye ne fa ani ne ba diɲɛlatigɛ fɛn sugu bɛɛ ban walahi ne fa kun ye commerçant belebele ye ne ba o kun ye voyageur de Dubaï ni Dubaï États-Unis France ne bɛ ekɔliso la université min na walahi ni fa bolo ta kɔsɔn i tɛ se ka taa ekɔliso la kabi dugu jɛ ne bɛ n sen la baara ɲini na diɲɛlatigɛ tɛ foyi ye n terikɛ misi fɔlɔ tun bɛ ne fakɛ bolo baw sagaw Mate, i ye fɛn o fɛn fɔ ne dara a bɛɛ la wa i ye fɛn o fɛn fɔ ne sɔnna a bɛɛ ye bi de ne siɲɛ fɔlɔ k'i ni an ka ɲɔgɔnya ɲɛ la mɛ n'i ko dugu dɔ ka jan walahi i b'a sɔrɔ ɲɔgɔn kɔfɛ an ka sigi ne tɛ caman f'i ye n ka vie kan mɛ n bɛ dɔɔnin dɔrɔn f'i ye sabula i b'a bila i kun na ne yɛrɛ bɛ n bila ne bɛ tɔgɔ ɲininka e tɔgɔ ne tɔgɔ ye Sylvain Kamati Sylvain Kamati ne tɔgɔ yɛrɛ ko Talabuni international tellement anw ka du kɔnɔ fantanya yarala fantanya warala fantanya jamana anw ka du kɔnɔ f'u y'a da anw ka du la ko international ka du mɔgɔw tun bɛ dumuni bɔ Faransi kɔfɛla ninnu na ka na da anw ka du ma tellement anw ka du ye fantan du ye mais o bɛɛ la anw ka musokɔrɔba m'a jigi latigɛ anw na o bɛɛ la anw ka cɛkɔrɔba m'a jigi latigɛ anw na ala ye ne kɛ fantanden ye don min a ka bon d'a ma don min na ne ba bɛ ne sɔrɔ an bɛ ka bɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ka taa ne ba bɛ ka bɔ ne dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ka taa du kɔnɔ o bɛnna ni ne fa ka sanga fɔlaw ye mɔgɔw bɛ ka bɔ du kɔnɔ ka taa ne fa bila morgue la depuis o yɔrɔ ne fa fatura u nana ne di musokɔrɔba ma san 1 san 2 san 4 musokɔrɔba fana fatura musokɔrɔba kɔrɔmuso fana ne ta san 2 san 3 o fana fatura u ye ne ta ka taa n di musokɔrɔba laban ma o tun ye misi feerelaba ye misiba de tun b'o bolo biganw tun ka d'a ye o musokɔrɔba nana fatu mais o y'a sɔrɔ o musokɔrɔba ye ne ladege misi dɔ nɔnɔ minni na ne nana to ka commencer ne bɛ to ka tagama ka taa n da jɔ misinin sin na ka to ka taa min fo ka na ne kɔrɔbaya dɔɔnin ala nan'i to a ka masaya la don ne tugura misi ninnu kan an bɛ ka taa kungo kolonba dɔ kɔnɔ ala ne taara ko n bɛ taa n dabiri misi sin na kɔrɔ ala ye san pɛrɛn ci ka na misi bɔ kan donc ne hakili la ne ka sira bɛɛ ye kelen an ka sira bɛɛ ye sira kelen de an bɛ mun ɲini ala fɛ sisan an ka ŋaniya kɛ kelen ye e ni an ka don da kelen fɛ an ka layidu ta ɲɔgɔn ye yanni bɔgɔ ka taa don an tulo kɔnɔ an kana ɲɔgɔn janfa n ka cɛ Sylvain an k'an bolo di ɲɔgɔn ma bamananw ko kɔrɔnkulu jɛlen de bɛ bi fɔ ne kɔni t'i janfa an ka baara ɲini mɔgɔ i bɛna diɲɛ wɛrɛ ni fɛn dɔ tɛ na mais i bɛ fɛn ɲini k'a sɔrɔ donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka layidu ta ɲɔgɔn ye n'an ye dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ an ka tila 2 ye walahi ne t'i janfa i fana k'i kali Sylvain walahi ne t'i janfa Sylvain i y'a fɔ dɛ i yɛrɛ dara la i bolo bɛ n bolo cogo min na an k'an dusukun di ɲɔgɔn ma ten Sylvain i dara la ala ka baara don an garisɛgɛ la walahi an tɛ Onigo
Ne yɛrɛ sɛgɛnna o. Ne ma taa so a ma nɔgɔ. Ne sɛgɛnna yɛrɛ yɛrɛ. Man sɔgɔma. Man cɛ. Man cɛ. Patron, e tɛ mɔgɔ ta baara la. Birikisɔn de bɛ yan, ne bɛ mɔgɔ ta. Patron, baara kɔni bɛ baara de ye. An mago bɛ baara la walayi. Ne mago bɛ mɔgɔ kelen de la. Mɔgɔ kelen? Awɔ. Mɔgɔ kelen. Parce que an fila de tun tɛ ɲa ma. Bon mɔgɔ kelen wari de bɛ ne bolo. Ne bɛ se ka mɔgɔ kelen de ta o fila la. Nin bɛɛ de bɛ sɔn ou bien san fila ninnu bɛɛ b'a la? Nin bɛɛ de bɛ sɔn. Ko y'i fɛ. Ala y'an fila ta sa. Ne tɛ se ka o fila ta. Ne bɛ se ka mɔgɔ kelen ta. Patron, i tun b'a la sisan, e bɛ journée ta joli? Ne bɛ journée ta 100 de. 100? 100. O tuma an ka ɲɔgɔn ɲininka fɔlɔ, nin so in e taara don wa ou bien soit e ye mun ye yan? Bon ne de ye yan yɔrɔ chef. A chef cogo jumɛn? Ne de ye chef de chantier yan. Patron, dɔ far'o kan sa a kɛ 400 wa? 100 dɔrɔn de bɛ ne bolo ka Cɛ, e chef de chantier bɛ dɛsɛ ka 400 dɛ ou bien 500 d'aw ma? chef 100 de bɛ ne kun. N'o tɛ, an tɛ Ala minɛ an k'a sɔn. Patron an mɔgɔ fila i tila i ka biduru fara kan. Ne tɛ se ka dɔrɔmɛ kelen fara kan. Ne bɛ se ka 100 dɔrɔn de d'aw ma. Patron, problème t'a la, an fila bɛ jɛ k'a kɛ. N'an m'o kɛ n ka ca an tɛ dumuni sɔrɔ dɛ. Parce que depuis sɔgɔma an b'an senkun kan. An k'o minɛ an ka se ka fɛn dɔ san o la. Surtout ji kuma yɔrɔ ninnu. Bon sinon filɛ nin ye. E ko ji bɛ taa foyi fɛ da? Ji bɛ taa foyi fɛ. Kɔlɔn de dɔw bɛ yen robinet? Kɔlɔn de bɛ yen nɔ. Donc an bɛna sisan. Parce que an tɛ taa nin ta joona an ka wari. Baara ma nɔgɔ. N'i ma ɲɛ baara kɔ i bɛ baara de kɛ. N ka cɛ n'a ye nin sɔrɔ sisan. Ne bɛ tile ni ne la yan o don o don. Awɔ. An bɛ baara de kɛ. Baara kɔni bɛ kɛ sa o mais. Ala ye baara kɛ. Sisan n t'an turu sabanan yan. Voilà. O nin yɔrɔ in bɛɛ. A ko ma taa tuguni patron. Awɔ a bɛ ban. A ye baara kɛ. Birikiw bɛɛ sɔn. N'a baro fana fatula. Fɛn a ye baara kɛ. Ni den de sa a kɛ 200 ye sa. A ye baara kɛ. A ye wari la. E ma cɛ a kɛ 200 ye sa. Nin dɔrɔn de bɛ ne bolo. A ye nin minɛ ka taa. A y'o jago. Wari ɲini ka nɔgɔ de. Sylvain. Cɛ wari ɲini ma nɔgɔ koyi. A yɛrɛ b'a kalama. Kana baara kɛ. Nin kɔni a kɛra cogo nin y'an wɔsi de. Voilà nin y'an wɔsi de. Hali dɔrɔmɛ kelen don. Ka taa dɔwɛrɛ ɲini. Ka taa dumuni san. I ni ce. Ala ka tile yɛrɛ cɛ. Ala ka yɛrɛ sara. An ni cɛnni baraji. Président. Ah. Ah. C'est le président. Plaisir. Ok. Cai, muna beli. Mbaka nana patron, mbaka nyingi. Jombe kauka tela taga segeye. Falana ni baumi. Jangan tanya nyampe dengan dana dua sana mana soal mau. Ah, Sylvain jangan ada segera aja nanti. Angle. Ante.
Comment ça va? Patron Anche. Kan bara. Bismillah. Awami? Bon, ne bɔra Kayi. Kayi. Awɔ. Ne y'o Sikaso. Sikaso. Daso. Voilà. Bismillah. Sa patron kɔni bɛ baara ɲini nin na komi a ɲɛ bɛ yɔrɔw la cogo min na. Bon, ne ka sɔrɔ bɛ baarakɛla ta. Bɛɛ kɔni tun y'an ka laɲini ye. Aya, bismillah. Parce que depuis sɔgɔma an bɛ ka yaala. Depuis sɔgɔma. Mais bismillah aussi. An kɔni man kan ka sigi siège kan sa. Ama Jimi? Ayi, a ka ɲi patron. N'a ye baara sɔrɔ dɔrɔn a bɛɛ b'o kɔnɔ. An kɔni. Baara ko de ka gɛlɛn. Aya, bismillah. Ça va bien? Ça va. Adase? Va. An ba ici? Va. Alhamdulillah. Va. Ba. Aba. Raw sigelo sa de. Depuis sɔgɔma an b'an sengun kan. Han? Wallahi. Jamana mo no san. N'u ko ka nɔgɔ i bɛ dɔ bɔ a la o. Jamana ɲɛmaaw b'an kan an b'an yɛrɛ kan. Fantanya b'an na an mana wuli k'an bɛ baara fana ɲini tile kɔnɔ a tɛ sɔrɔ. Mano wallahi. Parce que ne bɔra k'an to bagi de la. Han? Ne ye bagi de sɔrɔ plus 2 bagi san 2 n ka papier bɛɛ bɛ n bolo so kɔnɔ mais n tɛ se ka baara sɔrɔ. Bon nin ye n terikɛ ye n daga wuli don a bɛ komi ko tɛ yen n fan kelen don quoi. Isa. Nani biro yɛlɛ biro ta kan dɛ. Donc a kɔni ka di ne ye i ka se k'an bila i kɛrɛfɛ dɔɔni. A filɛ patron. An tɛ patron. Awa ça va? An tɛ. Kan jumɛn b'o da? Ça va. An baasi tɛ yen. Aba Jimi? Ayi ne kɔni ka ɲi. Jiwo ka yan. Ne ka ɲi. Aya pas salam. Aw de ka minɛ kura kɛ. Bon an ye dɔɔni k'o la. A dɔɔni k'a la. An ye dɔɔni k'o la. A kɔni a b'a wari ko kalama ko de. 400 tɛ yan. Wa an sera 200 ye. N bɛ mɔgɔ ta o de la. Donc an mɔgɔ 2 400 dɛ. Mɔgɔ kelen kelen 200. Mais baara taabolo i n'a fɔ jumɛn ni jumɛn? Bon yan kɔni baara gɛlɛman tɛ i n'a fɔ a ka gɛlɛn ou bien a ka nɔgɔn. Parce que baara ko mana daminɛ i b'a sɔrɔ dɔ ka gɛlɛn dɔ ma o ka nɔgɔn dɔ ma. Mais donc n'a ma daminɛ a tɛ se ka jigin fɔlɔ quoi. Est-ce que i y'a faamu? Mais wulusogo kalama de ka ne tun bɛ fɛ i ka an ka daminɛ yɛrɛ de kana jigin n'a ye. Aya pas sala. Bon a ye biriki ninnu cɛla n'a ye. Ka u bila min? Isa cɛ bila ninnu y'an ka baara kɛ kɛ mun de bɛ yen? Awɔ patron an bɛna baara kɛ sisan. A ye na ka taa. Cɛ ka taa ka sagi to dɛ. Sagi bila yan voilà di yan. Nin de tɛ yan. Voilà awɔ patron an bɛna ta sisan walayi. Patron m'a fɔ a ye ko nɛgɛso sera 200 de. 200 tɛ dɛ 500 de don. 500 joli? 500 mɔgɔ kelen 500. Si bɛ ko 500. Walayi. Ni ne tile 3 de patron bolo a ma ne sara don o don ko sini hali bi ne b'a dɔn an bɛ bila ɲɔgɔn na bi an ka biriki ta an ka biriki ta. An ka biriki ta. Nin fana ka nin ka fisa nin minɛ i ka bi dɛ o ka fisa n dala ŋɔnɔ ye. A ye biriki ta patron ka ko ma nɔgɔn o a ye biriki ta. Labamani, Banimau, Labamani. Ay, patron. Ay, padra, amna ta. Ay, ante tong dala patron. Labamani, Banimau, Labamani. Ne b'a dɔn n'a ma nin dabila patron b'aw bila. Yɔrɔ a bɛ ka ko dɔnkilida in man d'a ye. Sare bɛna mun f'i ye i ka nin 400 minɛ i k'a bila i kun ne bɛ taa ɲɛɲini yɔrɔ dɔ la est-ce que i bɛ k'a faamu an y'an kan de di ɲɔgɔn ma yanni diɲɛ wuli cɛ ne t'i janfa n b'i janfa parce que ne bɛ ka fɛn dɔ ye sisan sa e tɛ k'a ye quoi ne ka taa ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ la ani k'a ɲɛɲini an k'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ fɛnba kelen quoi donc an ka ŋaniyaw kɛ kelen ye toujours a b'i kun i dusu bɛ ne dusu la ne dusu b'i dusu la quoi il faut travailler n ka cɛ ala k'an to ɲɔgɔn ne patron ɲininkali kɛ i b'a ko n bɛ taa ka na i y'a mɛn Sylvain ala ka ɲɔgɔn nɔgɔya. Awɔ patron a bɛ ban sisan.
abla turo ah ifana sa uta patron uta nya donga ere mo mun na sa yi bi kana awai tu chen la na ma ma dabla ku patron ni ra bi bita boy e bi tabara la ya foma patron chamo wasa na de bora odona ayo sigi cɛ a yɛrɛ ka aw tɛ ka baara kɛ sɛbɛn la mun de bɛ yen patron am ga bara kan sɛbɛn la am ga bara bari ga wallahi aw kɛ baara kɛ cogo di am ga aw bɛ baara la a bɛ an ɲɛ kun munnen don e to kelen don i ni mun nana ɲɔgɔn fɛ k'a bɛ taa ci la ka na k'a bɛ taa ci la a bɛna san kɛnɛ ah mais ale bɛ se ka nin bɛɛ kɛ cogo di est ce que ale ka wari dafalen sɔrɔ o la tɔgɔ di cɛ o se tɛ ne ye dɛ i ma baara min kɛ yan nɔ i bɛ se k'o sɔrɔ cogo di ne tun ye fila de sɔrɔ a ye patron a ye dɔɔnin kɛ an ye biriw ladon ɲɔgɔn fɛ a tɛmɛ o k'a bɛ taa ka na de parce que a ye birikiden joli ta e min yɛrɛ ka biriki talen ma tɛmɛ hali cɛncɛn yɛrɛ kan sara dɛ n tɛ foyi di ni kɛmɛ fila ma dɔɔnin far'o kan sa ayi n kan ka surafana fana dun o la o surafana ko wa surafana bɛ ala bolo sɔnni a waati ne ma yan wala n taara n y'a mɛn sɔnni a waati ne ma yan aw ma surafana dun fɔlɔ sɔnni a waati ne ma yan surafana bɛ ala bolo mon patron ne ka patron nana ba salam alaikum ne bara aba an sara di mon patron somugo be yɛrɛ dɔrɔn sabali basi aba daw so yɛrɛ tɛ ka bɔ a nɔ na dɛ patron cogo di ne ma bɔ yan o don na ka so to nin eta la ala de i tɛ sugu na kɔni ayi a ye fɛnɛ sa e ye baara jumɛn e bɔra yan o don ka so to biriki to e bɔra yan ka so to yan yan yɔrɔ la o don e bɔra yan ka sɔrɔ so bɛ yan ok bon patron yɛrɛ hakili ko de don yɛrɛ diyara ne ye n pereselen don du ka ban de o non o ka nɔgɔ kojugu walayi n e ka bɔ pereselen nin ba waati de don tiɲɛ yɛrɛ la baara bɛ ka mɛ nɛgɛ ninnu b'a bɔ kɔni nɛgɛ min b'a bɔ nɛgɛ b'a bɔ bon n ye cɛ wele a kan ka na siman tɔni 30 ye toni 30 awɔ tɔni 30 mɛ n'o dɛsɛra yɔrɔ min ni siman tɔni 30 dɛsɛra yɔrɔ min an bɛ i bɛ sin kɛ an bɛ a tɔ jateminɛ i y'a faamu voilà o cɛ patron i b'a voilà ni n ka patron bɛ malo ma kojugu bon n bɛ ɲɛ fili kɔnɔna na ok yabari bolo ma chérie an ka don kɔnɔna na i ka chantier lajɛ o madame soyi fana i ta yan yan kɔni nin yɔrɔ terrain dɔ wɛrɛ bɛ n bolo o ma jɔ fɔlɔ yɛrɛ mais n bɛna o terrain feere parce que ale place man jan kosɛbɛ mais o delila ka kuma dɔ fɔ ne ɲɛna o tuma deli k'a fɔ ko muso dɔ b'i bolo patron yɛrɛ nalen filɛ nin ye baara kɔni alhamdulilayi yala kɔni kɛcogo bɛ ka ɲɛ walahi a bɛ ka ɲɛ yɛrɛ a barika ala a barika ne tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛna nin ye so ɲuman ye ne bɛ n ka mɔgɔ ɲumanw bɛɛ fo nin na walayi walayi so ni jɔli fo ka na se sisan ne wari min don na a bɛ taa miliyɔn 50 la fɔlɔ walayi mɛ ala ni n ka mɔgɔ ɲɛnamaw olu fana bɛ n bolo olu sababu walayi i n'a fɔ wala seyidu kulubali ale b'o la ani abdulayi kulubali état major la olu mɔgɔ ɲɛnama ko banɛ madame jara yɛrɛ maji kante non mɔgɔ ɲɛnama ko banɛ walayi bɛɛ b'ale ka ɲumanya fɔ ma chérie so état lajɛ e yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la bon jumɛn de ka di ye chambre jumɛn ka di ye bon jumɛn ka di ye so la i mun a lajɛ dɔrɔn i fili fili non ni ne ka di ne ye kosɛbɛ ne ka di ye mais donc ye sisan ni ne bɛ bila yan nɔ ne sinamuso kɔni a ma ni ne o ka na yan bilen dɛ ayi ma chérie ne ko min kɛ a bɛ kɛ ten walayi e ne ka n cini de ne bɛ se ka dalen ko bɛɛ k'a la dalen b'o la chérie d'amour sisan ne bɛna e bila yan ne muso fɔlɔ nin mɔgɔ tere jugu tɛ diɲɛ bɛɛ ka tɛmɛ o kan walahi ne yɛrɛ sirannen bɛ o la sisan tuguni nɔ muso
muso fɔlɔ dɔw ka ɲi dɛ mais ne ta nin non depuis ne ye donné ka ko la depuis n bɛ t'i nɔfɛ école n'a ka jetons d'i ma ne garisigɛ ne fanga commencé ka ɲɔgɔn ye relation na wari yɛrɛ kun tɛ taa ne bolo wallahi i ma ya ma chérie non sinon i ka di n ye chérie d'amour yɛrɛ ka di n ye mais o ma jɔn ye ka ni fini kala n Maji Kante de ye nin di yan madame Dara Maji Kante wallahi mɔgɔ ɲɛnɛma ko banna ale fan fɛ a ɲɛna yɛrɛ de bon a yɛrɛ a ye mobili dɔ promesse ta n ye a ye mobili ko promesse ta n ye mais n'a y'o mobili di yan n bɛna mobili in d'i ma mais kan'a fɔ mɔgɔ ye dɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna kan'o yɔrɔnin fɔ dɛ n'i y'o fɔ ne kɔrɔkɛw bɛ yen ne baw bɛ yen ne somɔgɔw bɛ yen a ko bɛ gɛlɛya parce que ne b'a dɔn hali sisan ni ne fɛrɛla an ka du papier ma ne b'o ta k'o d'e ma a banna an bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ ɲɔgɔn bolo sinon mobili ko yɛrɛ bɛ sɔn ka diya n ye a mobili ko bɛ gérer Dawu diya n ye yɛrɛ de Dawu n'an ka ɲɔgɔn ye vraiment so ninnu ka ɲi yɛrɛ de jɔcogo ka ɲi a ɲɛna yɛrɛ de so bɛɛ de bɛ yan patron sisan e ka semaine kelen wari de bɛ yen awɔ ok a kan ka bɛn wari joli hakɛ ɲɔgɔn ma a kan ka bɛn 70,000 ani 50,000 70,000 ani 50,000 70,000 ani 50,000 bon maintenant o don n tun ye a fɔ n k'i ka duguni minɛ duguni feerela nin bolo n ko n b'a wari sara est ce que y'o fara a kan non ale tun ma fara ok donc o tun bɛnna 7,000 ma donc n'o farala 70,000 ani 50,000 70,000 oui awɔ ale ok fo ka te donc wari an ka ɲɔgɔn ta kɛrɛfɛ patron i bɛna diya mɔgɔ ye bi dɛ chambre kɔnɔna ninnu a ka ɲi yɛrɛ de walayi e bilalen nin kɔnɔ madame patron mobili di ne ma o y'an ka taga ɲɛ ye sa so ɲuman ba ye ne ni somɔgɔw bɛna don in kɔnɔ yan patron mɔgɔ kɛnɛ bi a dafara ok awɔ ok merci awɔ mais bon da dɔ bɛ yan fɛ ou bien yan fɛ dafilɛ ok awɔ donc aw k'an mɛn o la ala barika da koyi n pene ala cɛ n'i y'u ka wari d'u ma ala k'an faga n'i y'u ka wari d'u ma ala t'a di ala cɛ n ka cɛ patron bɛ na dɛ ale n'a boss yɛrɛ donna kɔnɔ na fo sisan ma bɔ fɔlɔ an tɛ taa lajɛ ko baara jigin yɛrɛ tun sera an ka wari minɛ an ka taa so an ka taa lajɛ ba patron an bɛ fɛ ka taa so dɛ patron patron jago ay no o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ n ka cɛ na n ka cɛ ne patron talen yan ne y'a talen hajida e bɛ tile baden kɔrɔ fo sisan an bɛ baara la e bɛ tila ka taa n'an ka wari ye fana patron bɛ nin kɛ ne la kuma bɛɛ nin y'a baarada bɛɛ de kuma bɛɛ a bɛ taa k'an to yen a t'an ka sara kɛ ne tile fila ne ma dumuni kɛ ne bɛna wari minɛ ka taa dumuni kɛ n'o ye a y'ala minɛ ka taa n'o ye fana ye ne kɔni bɛ taa sini ne bɛna lajɛ kuma dɔ ne y'a nin kɛ a bɛ kalo 2 yɛrɛ kɛ k'a sɔrɔ an ma se yan cɛ ne ka yɔrɔ ka jan nali ma dɛ ne tɛ sira yɛrɛ dɔn kuma tɛ ko ka sigi ka na yan tugun ne kɔni bɛna to k'a lajɛ fo ne ka taa sɔrɔ dɛ ne yɛrɛ bɔra so bi k'an ka so to cogoya min na ne yɛrɛ bolo ne ka wari minɛ ne bɛ taa fɔlɔ ni patron ye ne to yan koyi fɛn min tɛ taa so sira yɛrɛ dɔn bilen yɛrɛ ko ka tila ka n'o nɔfɛ tugun wala nin ye ne to yen dɛ sisan yɛrɛ dɔn ka taa so yɛrɛ n tila ka taa ne ka wari ye
Sylvain. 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 Et mon dada. Et mon dada. Eh, cenga jenguk mi baby dari na. Ko juri. Wala travuguri. Je agara I nuko mune belani. Ne kungro tika so ko mu tente. Oh mune be. Ya ngok travuguri ka kun bitanto. Ayu ya be kudo nyaka mina. Koni ima mutun ika musuko nunka chai tuko mina. Ne dabar bari na de. Muso do to ko sirbe ya kwa. Mu tente ne terika dorebe. Ne na le nana diɲɛ kɔrɔ ɲɔgɔn fɛ n fila to ɲɔgɔn yɛrɛ ara ne taara k'a to baara la yɔrɔ dɔ la ne tun bɛ fɛ ka taa lajɛ quoi ça va kan nɛmɛ wala kan foyi tɛ i b'a ka mémoire bɛ ko quoi wala mais i b'a dɔn nin ko sugu ninnu filɛ nin ye olu bɛ a bɛ kɛ mɔgɔ la souvent o souvent ça te trouve c'est i yɛrɛ paré non ne ni ara cɛ ko quoi awɔ ko ka ça te mugu tɛ wala ka i y'a ye ko bɛ dɛ n ko Bamakɔ ni ɲɔgɔnna kun tɛ yen ne ni ara cɛ i nana dɔrɔn fo k'an content ne ni ara n ko n bɛ se dɔw la Bamakɔ bɛɛ ne mariki ma yɛrɛ ne delila ka denni min ka kuma f'i ye kɛ jakili b'a la denni sa fo y'a a tɔgɔ f'i ye n ka denni surumani in tan dusu i b'a dɔn i b'a dɔn mun yɛrɛ ye denni yɛrɛ ko diya ne ye dusu mun don dɛ dusu de b'a la kojugu o yɛrɛ de y'a ko diya ne ye fo k'a tɔgɔ kɛ ko dusu ne ni ara cɛ a dusu ka di ne ye sa mais i b'a kalama e ka musoko ninnu an nakun tɛ Bamakɔ musoko ninnu an nana wari ɲini dɔrɔn de la yɔrɔ i se ka wari ɲini ko kuma fɔ ne ye sa bi ko an bila wari ɲini na bi ko an bila wari ɲini e se ka wari ɲini ko kuma fɔ ne an bɔra an ka dugu de la an nana wari ɲini de la Dawuda ne bɛ se paraw ne ni ala cɛ taga taa fɛ dɔnkili dɔ la ayi bon sisan ni ma ɲɛ n bɛ dɔnkili dɔ la i bɛ na nin yɔrɔnin na ne ko talabu cucu i b'a fɔ talabu ok n bɛ jamana polisi ka yira ça c'est yaro ne ni ala cɛ n bɛ dɔ faga talabu cucu talabu cha talabu cu talabu cha non yaro non il filɛ ka Sylvain place ta dɔɔni dɔrɔn ne ni ala cɛ i b'a dɔn quoi non yaro tellement Sylvain tun ka di ne ye ne tun bɛ fɛ an ka tila ka taa Sylvain ɲini quoi parce que hakili yɛrɛ tɛ ka sɔn Sylvain ye problème t'a la n'i ko cogo o cogo o kelen de don o de tun i b'a dɔn hadamadenya yɛrɛ la quoi n'i kɛra mɔgɔ fɛ dɔrɔn a don ka bon wala n ko c'est ça la mot ni yɛrɛ jɛlen don i b'a fɔ ko dusu de filɛ dusu tɔgɔ fɔ i ye lajɛ sago kɔrɔ ye e k'e fili fadenw sina sabara n'a wuli ni e ma nin yan e dawuli mɔgɔ tɛ nin bɛɛ fɔ mɔgɔ ma dɛ n b'a fɔ a ma dɛ nin bɛ taa ne nɔfɛ don min na nin y'a yɛrɛ kɛ waritigi den ye k'a yɛrɛ kɛ fɛn sugu bɛɛ yanni an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais bi selen ni lajɛ e k'a na senna sabara yɛrɛ lajɛ ba ye ne ka cɛ ma ye a b'a ni iPhone 12 ni iPhone 13 de cɛ ka di ne ma kana kuma ne fɛ n tɛ faden sagoya la yɛrɛ ɲɛ bali an ka taa sa an ka bɔ yan sa ne tɛ nin ko sugu la an ka taa ba ye parce que e fila filɛ nin ne tɛ nin ko sugu ninnu fɛ ni tɛ nin fɛ ko la nin ye yɛrɛ ɲɛ bali de nin bɛ sa cogo la ni fo ka diɲɛ wuli n tɛ nin fɛ ko la kuma n tɛ n yɛrɛ bonya ne bɛ n yɛrɛ bonya dɛ to belebele ne ni ara cɛ m'a fɔ yan Bamakɔ ta ne ni ara cɛ ne bɛ kila ne ni ara cɛ ni bɛɛ bɔra Bamakɔ a taara bugu tu yaro ne y'a da ye ne bila san tɛgɛ bila an ka taa Sylvain ɲini parce que ne ko n bɛna kuma nin dennin fɛ sa nin ye bi mun don ne la fo ka diɲɛ wuli muso se ka don ne la ne ni ara 18 i ma nin n'a ko ye a bɔbɔrɛ bɛ ko arasi ne ni ara a kɛra i b'a fɔ ko bafuruden fila sigilen ne ni ara cɛ e t'a kalama o ne bɛ nin dennin dɔ e kun tɛ tugu ne kɔ ne ni ara e m'a da yɛrɛ yan n ko a kɛra i b'a fɔ ko lɛnfɛ dagasa bofili a to yen i b'a fɔ ko n'i sira ka to sira minɛ dɔrɔn k'a bɔkisi ne ni ara cɛ ko jugu sago n'i da i b'a fɔ bɔlini a to yen ba e de y'a kunkolo ko sanfɛrɛ datugu na an ka taa Sylvain ɲini quoi an ka taa dɛ parce que Sylvain ka ko bɛ cogo min na walahi an ka taa Sylvain ɲini Bolo bati bolo mi
ne faga dɛ nin tile baden kɔ ne yɛrɛ fari ma dun na kabi dugu jɛ ma dumuni kɛ e sɔnna nin kɛ ne la nka adamaden man ɲi ne yɛrɛ fari ma dun na i b'a la minɛ ka taa ni ka wari ye n bɛ dumuni kɛ cogo jumɛn kabi dugu jɛ la ala masa waramani Balima tingolo mizike jone digite nane Nyana kala sama urla jesa Yorobena Matura abu tuka ke anu lau. Itu lah kaya Uti damu ya. Itu cuma itu dengan cuma yang dia. Sylvain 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 Ini ada baru apa? Sylvain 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 Kalau kau dah belasih kau mau apa? Sylvain Aku kurang enggak. Sekarang tu kurang enggak. Ya, ini kita orang-orang ni. Mereka ini aku Nek mata mau potong hasil le. Ini arah. Acara.